Malote de Tumbutu, Nyote de Tumbutu, Fouch, rien. L'essence, 1 litre d'essence, ça fait 2000 francs à Tombouctouville. Le sucre, on ne trouve même pas le sucre. Wasa kuka dusukun tɔɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye u bɔ dugu la Tɔnbɔkutuka minnu sigilen bɛ Bamako olu ye ɲɔgɔn dalajɛ lajɛ in hakilina o bɔra Sani Haidara la ale mun bɛ dɔ ɲɛfɔ Tɔnbɔkutu gɛlɛyaw kan ni waati in na. La menace est réelle, les problèmes sont réels et connus. O bagabagaliw ye tiɲɛ ye embargo bɛ dumunifɛnw kan Tɔnbɔkutu ka da kan siraba min b'a to jagokɛlaw bɛna ni minɛnw ye n'o ye Algérie ni Mauritanie sira ye o tigɛra a ka ca ni tile 15 ye bi camion si mana dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ camion ta ɲɔgɔn tun bɛ na don o don dɔ farala dumunifɛnw sɔngɔw kan makaroni sɔngɔ tun bɛ 900 de la nka bi a bɛ 1500 la malo kilo kelen n sera 200 ma. Celui du riz, le mout, a passé à 1000 francs. O suman sɔrɔli gɛlɛya mun bɛ Tɔnbɔkutu kan o degun ka bon kosɛbɛ musolakaw ani denmisɛnninw de kan wa o bɛ Tɔnbɔkutu ka caman degun kosɛbɛ i n'a fɔ Ture Ayisa Ayidara hali n'o y'a sɔrɔ kilomɛtiri caman bɛ Bamako ani Tɔnbɔkutu cɛ ale b'i ka dusukun tɔɔrɔ kɔni jira kɛrɛnkɛrɛn la ka ɲɛsin o degun in ma. Je vis ce que mes parents vivent à Tombouctou, dans ma chair et dans mon corps. Tombouctou gɛlɛya ni bɛ ka ne ni man tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ni suma sɔngɔ gɛlɛyara musow de bɛ sɛgɛn sabula u bɛ fɛɛrɛ ɲini ka nansɔngɔ dafa. Tombouctou gɛlɛya ni yɛrɛ tɛ suma sɔngɔ gɛlɛyali ye dɛ nka suma sɔrɔ cogo. Le problème c'est l'accessibilité à ces produits. C'est ça la situation de blocus. Ni ɲɔgɔn ye sen fɛ Tɔnbɔkutuka minnu sigilen bɛ Bamako olu ma dan jateminɛ dama ma u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɔni fara ɲɔgɔn kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la jaabi bɛ se ka sɔrɔ Tɔnbɔkutu kunkan gɛlɛyaw la an k'an tulo majɔ ministre ɲɛmakɔrɔ Mohamed Agamini la. Puisque beaucoup de populations sont parties, nous suivons la situation. Ce qu'on peut faire aujourd'hui, c'est en plus mɔgɔw dɔ bɛ yen minnu taara an bɛ se ka min kɛ o ye de ka dɛmɛ kɛ ni jogo ɲumanya ye ani nafolo la walasa ka fɛn dɔ lase Tɔnbɔkutu n'a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ lafiya minnu se t'u ye kosɛbɛ yanni gɛlɛya in ka ban. Pour soulager les populations les plus démunies qui restent encore dans cette localité en attendant que ce calvaire-là finisse. Tɔnbɔkutuka minnu bɛ bɔ Bamako olu ye hakilina minnu fara ɲɔgɔn kan ani miiriya minnu kɛ u ka ni lajɛrɛ in sen fɛ olu b'a fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye walasa k'o jira jamana marabaaw la cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan Tɔnbɔkutu kanu la. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.